Malion, Mali sorasi une liste d'obéno. Mali sorasi keme fla aniko ode minelindu. Sorasi fin be kanisa do kamara kadi Assimi Goïta be ka wuli ka be mine. Généraux do mineli ko kuma obe sina. Anye do confirmation soro ama do confirmation soro. Et ou quand général dobe no va foko comment on appelle là Mamadou, voilà, le général Mamadou Massaoulé Samaki. Anyoka Mineluko, Anya Irimer, mais à ma confirmation sur le folo, Anteka confirmé. Yarone de la Kafana, Mouya Massaoulé, mais il paraît que Koukuya Minekabla. Oh, si ça gagne, Afraka Minelembo Brode, mais ça doit Kamara Kerefeng Mugobadi, général Massaoulé. Premier tien for ministre Mangana. Mali officier supérieur Mimbora vis-à-vis ka tien for ministre Mangana. Odeni. Malion, c'est. Il est très proche de Sadou Kamara. Général Sadou Kamara. Agnale Minaliko Kumame. Bon, anteka confirmation pour le moment. Général Moussa Singo Koulibaly, Bela Djeleme Moussa Singo Koulibaly, donc, allez de retraiter là ça. Général Moussa Singo Koulibaly, Kale Fana Minena, au Fana Kuma Obesina. Oh, Jean-Élysée, donc, au cas blessé, donc, au Fana Minena, Général Jean-Élysée. Jean-Élysée, Élysée Daou, il me semble que Alain Nisado Kamara Kassourou. Bon, anya kuma général wera ofanaka minelu metuguni no comment anya Moussa général Moussa Siko Koulibaly ani général Massaoulé keba sangare nale nu ale bo gouverneur abuninga nanayi ko ale be résidence surveillée kono ko sorasi badende minele mebi sorasi keme fla ani ko sorasi mo be Assimi Goïta bolo kasola Bamako kono bi akatia abeninga sorasi ba sababo Sadou Kamara sani biche sorasi mo minela kasa sorasi keme fla ni ko eflo Anya me ko fla sara ko sorasi fla ntaro yo fogare wa sara wa ntado mogo ni Sadou Kamara kadi ikera politicien yewo ikera sorasi yewo Assimi Goïta jategelembe o wakati kele blokisi tobe ka juguyadi awaba kalama ko bina jaraka mogo nison jalemba de Assimi Goïta be mineli mulade akadi erebelu ya akadi tero yo nison jalendo parce que o mineli o rebe na ni futine parce que blokisi sigilembe fam bebi awa Assimi be minel la den du gawlade mogo ni Sadou Kamara kadi ube ka be minebi Maléon tiebe nda ala ka tien bangi chama me kule la mais tiebe bangi halate me ala ka tien bangi donc anye ni information de soro donc ka foñena voilà la vérité ni ne kerabi ngome boka ndira ola bela jilen kalaje. Voilà ce qui se passe. Bon, mon minette là, ou bien qu'à bi moro kono panigi kerenu parce que ni fa ne de la ka kuma rofo ni fanga mara namaraka wallahi i yaklite sigi abi namara mike abi kikoro ko bebe ko dikila bon Assimi Goïta be troisième verre de la sanno Mali sorasi nyana ma fin be avec abe minebi awa wallahi billahi ne dombaga dobe no oni obe ne dombaga dobe no obe erebelu ga groupe sans fela la male keleme ki dugudi wala ko ku nison jalebo ko fe ko Assimi ka continuer minal le fait ni ne kadi français ni ne kadi fait mais mo ga ndabali ba Assimi ni minal la bébé ka condamné bi organisation internationale chama be ka condamné onu be ka condamné bébé ka condamné mais mena kuma kele fana o wakati kele awa kalama ko mogo do be mogo toyambe ka da mogo kan bi blo bina jaraka mogo ka bloquer c'est là c'est ka dala c'est-à-dire que bloquer si mbe ka juguya malé o maka se digina anga balamso ka kuma kana me au bela jeli foli lo ay ni vocal partager malion am soni kungo chelala on be sayani balo chelala ka ante bo mobile te kay kuru fa be falendo keba be falendo sofa ni parantu da balo be ni lo do te silma findo la atena fagu ga sokono baramo jugu na ma sira la blo on abo anga bamako ya nyela mai ayake ala na kira kama hake mai an be soni kungo chelala ambolo bana aye sabali ayake ala na kira kama anga seka bo aye bugali ni chari aya ndeme autorité ka me anga bo kana sira ulaje mama da rasulullah aye hinana ala na kira kama amunu me fangala na mala je wallahi bilain amade liga sediga kuma hakebe se ko belare hakebe se barga na kona mo koni funto nya ko se ba ya na kana sira ulaje ça va pas mo be kule la fambe fe mo be ka tu fanu bo ulaje u fa bana
mɔgɔ dalen bɛ tu kɔnɔnaw de la mɔgɔ dalen bɛ nkanɲa kɔnɔnaw de la mɔgɔ bɛ kasi kɛnɛma a ye mɔgɔ lajɛ nin ye kita de tantɔ a ye adamadenw lajɛ tantɔ adamadenw bɛ ka taa si kɛnɛmalaw de la Assimi Goïta tɛ k'o solution ɲini dɛ ale ɲɛ gwalen b'a ka fanga de makarali la quoi a bɛ mɔgɔ minɛ de la quoi ala Mali sɔrɔsiw a ye Assimi minɛ ka bɔ yen sinon Mali tɛ ɲa solution foyi t'a bolo n'a Assimi ye Mali sauver a k'a fɔ ma t'u ɲɛmɔgɔ de a bɛ ka temps perdu a bɛ ka temps de perdu sinon Assimi n'a pas la solution donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala an balima dɔw kumana kita an minnu fana kumakan kala an ka jɛn an k'o fana lajɛ foli ni wale ɲuman dɔn bɛ aw ye rapidement an bɛ bɔ ka nin video kɛ nin ye weleweleda kan ye weleweleda kan min bɔra kita mairie yɔrɔ la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ lettre sɛbɛnnen na cogo min na k'a ɲininen don kita bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa bɛ yen k'a fɔ ko i se dɔ b'i ye k'a fɔ k'i bɛ se ka ko dɔ kɛ kita mairie y'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na bibi na dunan caman an balimaw caman de b'an fɛ kita yan minnu dɛsɛlen don ka sira sɔrɔ ka taga u taga yɔrɔw la o hukumu kɔnɔ mairie ye communiqué min i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na aw ɲɛ b'a la lettre kɔnɔ cogo min na k'u ka kitakaden bɛɛ lajɛlen wele kitakaden bɛ fan o fan fɛ kita dugu kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka dɛrɛmɛ kelen kɛ dɛrɛmɛ fila ye maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka ko dɔ kɛ yalasa an balimaw bɛ degun min kɔnɔna la bi na an fɛ kita yan ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i seko kɛ i se ye ji suma de i se ye ji sachet de i se ye dumuni de i se ye malo bɔrɔ de ka taa n'a ye ka taa di kita mairie la a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ka tobi ka taa di an balima minnu bɛ bibi na kita n'u dɛsɛlen don ka sira sɔrɔ sabula ni i taara an ka kita gare ninnu na bi ka daminɛ manden na a ka gare routière bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi i bɛ taa jama sɔrɔ yen i n'a fɔ ko dakɔnɔ ɲi o hukumu kɔnɔ an bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya kita mairilakaw ma sous le leadership du maire. A bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan mun de nana ni nin ye insécurité parce que binaka mɔgɔw tɔ bɛ ka renforcer de ko situation bɛ gɛlɛya a bɛna gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan walayi blocus tɔ bɛ ka juguya Bamakɔ kɔnɔ de mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ o laban ye jumɛn di an b'o la waati na Assimi bɛ mɔgɔ minɛ la boli tɛ saya san siran tɛ saya san i sarama i satɔ don i ma sara i satɔ don an bɛɛ bɛ sa don dɔ la Assimi Goïta i ka fanga banna a n'i y'a bantɔla de tantɔ n tɛ ala ye n t'a kira ye walahi su min ka di depuis o daminɛ i b'a dɔn walahi fiɲɛ bɛ ka ci a bɛ taa ni i tɛ taa ka nin fiɲɛ kelen dan c'est fini c'est-à-dire i ye armée détruit déjà quoi a ye sɔrɔsi ɲɛnama bɛɛ minɛ a base danbɛlɛw minɛna généraux baw de bɛ ka minɛ bi bon n'i ye sɔrɔsi n'i ye officier supérieur kelen minɛ o ye armée ko de bantɔla ye Assimi ye Mali armée da k'a kan tigɛ di e bɛ se ka dɔ fɔ politicien ma bilen yan o de kosɔn ne bɛ ma fɔ maliyɛnw ɲɛna caman bɛ sɔrɔsi fanga dɔn sɔrɔsi jugu ye sɔrɔsi de an bɛ nin situation na bi dɛ a bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ awa nin de fana ka di Assimi minɛli na tantɔ dɛ nin yɛrɛ de ka di binaka mɔgɔw ye parce que nin bɛ na ni confusion de armée kɔnɔ armée ɲɛmɔgɔba minɛli o bɛ na ni confusion de Assimi bɛ ka mɔgɔw minɛ fo merde n'i ka fanga bɛ yen a bɛ kɛ tantɔ de bon Assimi Goïta bɛ 3e verre de la a y'a sɛbɛn aw ka da dɛ ne bɔra